Lance. Malaysia bɛ du b'a fɔ Cheikh Doucouré. Kosɛbɛ kɛ. Cheikh Doucouré. Awɔ. Ale kan ka taa Aglo ka championnat la, ale kan ka taa Crystal Palace. Tiɲɛ. Là sur le Crystal Palace, il a payé 20 millions d'euros. Ɔhɔ. Il est Cheikh Doucouré là. Tabarikala. Cheikh Doucouré a noblé milieu du terrain. Tiɲɛ. Là sur Asro. Awɔ. Avec jeu clairement. Tiɲɛ. A tɔgɔ Salis Abdul Samed. Kosɛbɛ kɛ. A si bɛ san 2 ani 2 la. Tabarikala. A bɛna san 5 contrat signé, san 4 contrat signé Lens la. Awɔ. 5 millions d'euros Lens, u n'o de don a la. A cɛla Bali milieu falen don. Cheikh Doucouré. Bɛɛ milieu défensif. Caman. I bɛ se ka compter a fɔ dɔgɔ dɛ. A ka ca dɛ. Lassana Coulibaly. Lassana Coulibaly salaire ni bura yɛrɛ bɛna da dɔ yɛrɛ ka kuma na. Bura a ka club formateur Asco. Kuna sini wula fɛ. A y'i kɔngɔ fa bura équipement na ni ballon kana to. Ani Dofini Asco terrain na. Bura Lassana Coulibaly. Asco ɲɛmaaso bura ye n wele spécialement a sɔn yɔrɔ ka jan. A ko tiɲɛna an bɛ ci don i da. I ka Lassana fɔ an ye. Radio la ko komi ne bɛ ka mɛn. Lassana Coulibaly k'a y'a dɔn ko Asco y'a formé. A taara mana fa Jiremaw caman koyi ani bɔlɔ caman ba kana d'u ma. O ka ɲi. Lassana Coulibaly. An ka foli b'a ye. Ala ka barika don a la. Lassana Coulibaly salaire ni tana. Donc Coulibaly an ka hakili ma don. Dudu. Amadou Aïdara Dudu. Jaje Samasegu. Alou Dieng. Kwame Ngesan. Yves Bissouma. Mohamed Kamara. Ma ban dɛ. Kwame Ngesan fɔ. Doucouré, Ablaye Doucouré fɔra. Ablaye Doucouré. I ye min fɔ sa Lance Cheikh Doucouré. Cheikh Doucouré. O tɛ nefu ye. A tɔ bɛ yen o. An ka terrain falen don dɛ. A y'an ko milieu défensif. Musa y'a taga de. Musa bɛ ale yɛrɛ équipe fana fana bɛ yen. Ale bɔra yɛrɛ a taara Soso. Sadio Kanouté Simba de Tanzanie. C'est très bon milieu de terrain aussi pour Mali milieu a sɔsɔlen don dɛ. Milieu falen don dɛ. Wala ka dɔ yɛlɛma k'olu kɛ taga ye. Ka dɔ yɛlɛma ka kɛ ile yɛrɛ de ye. A sɔnna an ka milieu sɔsɔlen don dɛ. Awɔ. A bɛ to o de y'a kɛ Masuwa ma su gestion kɛ dɔrɔn. Ale ma se k'o. O de y'a kɛ a y'o yan bɔ cili la. Awɔ dɛ. Parce que ale bɛ milieu fa. A bɛ milieu fa bolo an bɛ pasi 40 de k'an ka moitié terrain kɔnɔ. N'an taara adversaire ka camp kɔnɔ pasi 2 u b'a minɛ. U b'a minɛ na. An tɛ se ka foyi kɛ. Donc n'a sɔrɔ ka wuli i ye denmisɛnw dɛmɛ u bɛ se bɔlɔ na. I bɛ se farafinna yan. I bɛ bɔlɔ tan i b'a jouer à la africaine. A bɛ ɲɛ. An bɛ to kunnafoniw la. Tiɲɛ. Siri. Vaccin la k'i ye cɛ ni muso ka jaabi ɲagami ɲɔgɔn na. Kɔfɛ an k'a jate. Kɔfɛ an b'a woloma. Dɔw bɛ a bɛ ko k'i a cɛ ni muso ka jaabi k'a ɲagaminen don ɲɔgɔn na. Tabarikala an bɛ tila ka ye. An taa Espagne. Espagne yan. Voilà, k'u ka tɔn bɛ n'o ye Atletico Bilbao. Kosɛbɛ. Atletico Bilbao u ye président kura u y'o sɔrɔ. Homme d'affaires don. A si bɛ san 43 la. Kosɛbɛ. A tɔgɔ John Iriart. Awɔ. John Iriart. A bɛna kɛ Atletico Bilbao président 33 ye. Kosɛbɛ kɛ. Donc u ye mandat d'a ma 4 ans de mandat u y'o d'a ma. Ayiwa. Donc candidat 3 de tun b'a la. Candidat 3 ale de gagnera. Awɔ. An b'a fɔ fana c'est officiel ko Tiɲɛ. a taara Nigéria min n'a bɛ jouer Union de Berlin la. Awɔ. N'a tɔgɔ Taiwo Awoni ye. N'a si bɛ san 20 a nana. Awɔ kɛ. A y'a signé anglais fɛ u ka tɔn bɛ yɛlɛ premier division la yen na. Kosɛbɛ. N'o fɔ Nottingham Forest. A y'a signé jusqu'à juin 2027. 20 millions d'euros. Tabarikala. Nottingham Forest u y'o de don a la. N'o ye Taiwo Awoni ye. Kosɛbɛ. N'o to kunnafoni na halisa. N'o ye Paul Pogba kɔrɔkɛ. Awɔ. N'o ye Florentin Pogba. Kosɛbɛ kɛ. N'a si bɛ san 31 na. Tiɲɛ. A tun bɛ jouer France 3 la. Awɔ. N'o ye Sochaux. A ye kɔ don o la a y'a signé N. Awɔ. N bɛ taa mun na N fɛ yen. E n'u ka championnat sɔrɔ wa. Wari de bɛ yen. Pourtant taa wari de nɔfɛ kɛ. Buama de kumana han. Ale de y'a formé o. Ale de y'a formé. Lassana Coulibaly kɔni. Buama de y'a formé. Bura i bɛ ka Buwa de wele dugu jɛ an tɛ ka ɲɔgɔn ye koyi. E ko Lassana a tɛmɛna Buwa de fɛ yen ka sɔrɔ ka na Asco terrain na koyi. Ani Buwa fɔlɔ ɲɔgɔn